Bamako ana lamini na bolomara dugu Mali kono Mali ko kan wajibate ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman hali an sigira an ka kɛnɛ kan lazala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ lazala boli kɛ jamana kunnafoni de bi maana wajibate k'an k'o de lakali bamanankan na jamana kun n'a kun diɲɛ dan n'a dan wajibate k'a dɔn maa o maa ni sualen don arajo jɛkafɔ la i bɛ kunnafoni in sɔrɔ n'i bɛ Bamakɔ arajo Manca FM ni sualen don la i bɛ kunnafoni in sɔrɔ wajibate n'o tɛ Mali yɔrɔ wo yɔrɔ yɔrɔ suru fara yɔrɔ jaka i b'a sɔrɔ kɛnyɛrɛ ye arajo dɔ bɛ yen o daturulen don an ka kunnafoni jɛnsɛn wajibate ni aywa télévision b'i kaso jango canal n'o b'i kaso i bɛ se k'an sɔrɔ o sanfɛ n'o y'i bɔ a la wajibate k'a dɔn kunnafoni di sira fɔn fɔ bɛɛ jamana in kɔnɔ arajo jɛgɛfɔ bɛ sɔrɔ nin bɛɛ sanfɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson control ale na an bɛ taama na ɲɔgɔn fɛ yamaruya b'ale bolo n'a y'i bolo kɔrɔta ko an k'a suwa kan an b'a dashi sisan Jeka pip kaka firfan la kodɔn naamu foronto bɔrɔ kɔrɔ tisontani bɛ sɔrɔ la dɛ o tɛ kalon ye n bala cogo bɛ di wajibate naamu ne bɛ n bolo karika don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant wajibate ni bɛɛ lajɛlen ko i ka ko banna ni Ala ko a ma daminɛ a ma daminɛ fɔlɔ wajibate i k'a dɔn min ni min latigɛra ani min ni min lakalila a bɛɛ lajɛlen bɛ taa laban subhana wa taala tala Assemblée générale élective FEMA foot kunungo wajibate i k'a dɔn mɔgɔw farala ka bɔ ɲɔgɔn na pelegete a bɛra ta i k'a dɔn ko in dabɔra min kama wajibate o de ye kɔli ani gɛlɛya ka taa ka baaviye sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko baaviye minɛni selen don a ma a bɛ kasobonba o tɛ kalo ye wajibate ngo n'a ta bɛɛ a tɛ kɛnɛ kan wajibate i k'a dɔn nin jama lahulata in bɛɛ lajɛlen ko ni baaviye tɛ an da tɛ Mali balontanko la vote kɛra a kun jɛra baaviye taara mankan bɛ mini ko bana mankan bɛ min pewu ni n'a dabɔra kama n'a donna kaso la a kuma k'o bɛ ɲaami n'a taara ka sɔrɔ hali a t'e kun wajibate sɛbɛnnikɛla ko a ko Assemblée générale min bɛ Fédération Malienne de football ko fɔ wajibate jɛnkisɛ naani tɔnba fɛn o fɛn n'o da bɛ balontanko la FIFA kafu ninnu bɛɛ lajɛlen ka ciden kun bɛ kɛnɛ kan ka na lajɛli kɛ ni ka lawuli kɛ wajibate i k'a dɔn min ye ministère des sports ye comité national olympique sportif du Mali ninnu fana ka cidenw kun bɛ kɛnɛ kan wajibate ayiwa min ko nin ye an ka hakili jagabɔ tali ka boloda maa min ka da ningu ye maa min bɛ se ka Mali balontan ɲɛnabɔ a y'o de sugandi dɛ san 4 don wajibate i k'a dɔn min ye aw hakilinaw ye maa min ni sɛbɛnfuraw nana jɛnsɛn maa 80 wajibate i k'a dɔn olu de kun kan k'u kanbɔ maa 61 sina ka baaviye ta hali taa kana mana a ma yala ta ko kelen sɛbɛnnikɛla ko kabini nin kɔni kɛra wajibate mɔɔw y'a dɔn k'a fɔ Bilhag sɛbɛnnikɛla ko binba o dalakolon dɛ sala baabi kabini diɲɛ kununko a bɛ nin gulen in ani nin wulikajɔ in na wajibate hadamaden n'i ma fa wajibate i k'a dɔn i sigi i ka filɛli kɛ sala baabi a n'a jɛɲɛw wajibate i k'a dɔn olu ma sɔn ka ye kɛnɛ kan sabula kabini ko in ma daminɛ olu y'a dɔn ko in bɛ danga min na sɛbɛnnikɛla ko wajibate i k'a dɔn Mali balontan bɛ hɛrɛ ani makama ni ɲɛtaa de la ma wo ma ba anw da don kuma na walima ka taa an don kiiri kɔnɔ walima taasi la wajibate an ti yaafi ma abada lezi sɛbɛnnikɛla ko min ye sala baabi n'a jɛɲɛw ye o ko an sigilen kun don ni nin ye o tɛ diyagoya ye e binna kabini k'o ma dabɔ hali bi n'a ka bi i ma ta cɛ yɛrɛ tɛ kɛnɛ kan e ma ta i tɔgɔ ma fɔ hali bi e bɛ kuma na e mɛ nɔ ko filɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko wajibate i k'a dɔn min ye baaviye ye min ye a n'a jɛɲɔgɔn ye san 4 Mali farikɔnɛjɛ talen don ka d'a ma maa min kelen bɛ k'a ka nɔbila ye o t'a de ko tuba ye kɔnɛ wajibate baaviye dɔw ye yamaruya u ka taa kuma to a la n'o tɛ FIFA ni kafu wajibate olu ka ciden minnu bɛ kɛnɛ kan Augustin Senghor ale ye vice président ye kafu ye wajibate farafinna balontan koɲɛ bɛ min bolo jɛsi naani balontan koɲɛ bɛ minnu bolo ninnu bɛɛ lajɛlen ko
tabarikala ko in ɲɛna fo k'a fɔ k'a to ten sariya ye min ni min ko fɔ FIFA ye min fɔ kafu ye min fɔ i k'a dɔn tali la ɲɛmaaya la farikɔnɔjɛ nasira n'o ye ndolata ye a kan ka kɛ kɛcogo cogo a dafara o tuma olu jɛnen don n'a ye u bi baara kɛ ni baabi ye fo ka taa san 4 in dafa Mali ni fɛn fɔ ka kan Bɔjabate k'a don n'o kɛ nka Bɔjabate i k'a dɔn senkɔrɔjugu o ti ɲinɛ sɛbɛnnikɛla ko awa hali bi n'a ka bi min kɔni ye maa binenw ye tɔgɔ fɔ man di Bɔjabate olu ko olu t'a ta dabila dɛ sabula Mali ballon tan n'olu ma Mali ballon tan fa olu t'a dabila nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔ la karamɔgɔ bɛ tigɛ don o l'indépendant kelen o ka kɛ maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Yusu Kamara ko Yusu ko karamɔgɔ dɔ b'a tungora ko bilen janya sebali tɛ a ko min ye jamana masakɛ ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye min ye kɔdɔ mini ye karamɔgɔ dɔ b'a tungora k'a y'a tigɛ nɔ bila sɛbɛnnikɛla ko nin baara in tun bɛ sen na a bɛ kalo damadɔ bɔ n'i ye jateminɛ Mali ale jukɔrɔla falen don dɛbɛ karamɔgɔ dɔ b'a tungora min ye sanubɔlaw ye u bɛna walankata ka taa n'u yɛrɛ ye gasitu la a ko o banna sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Mali ale ni nin man kan karamɔgɔ dɔ b'a tungora Sonsanniba ta ye kɔmɔ ye kɔmɔ maa bɔ ko Sonsanniba k'i tugu sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Assimi Goïta a y'a yira k'a fɔ malidenw kɔni bɛnna ko kan karamɔgɔ dɔ b'a tungora transition kɔnɔ ale kɔni tɛna kɔ don abada n'a ma bɛɛ lajɛlen kɛlɛ a y'a yira k'a fɔ min ye kɔdi mini ye karamɔgɔ dɔ b'a tungora n'i ye jateminɛ kɛ o tuma a baara yɛrɛ daminɛna Mali kɔnɔ san 1963 70 91 99 2012 laban o tun ye 2019 ye min ye colonel Assimi Goïta ye a y'a sigi k'a miiri Mali ale sanuko bɛ cogo di karamɔgɔ dɔ b'a tungora ni ka cɛdenw bila ka baara dɔ dɔli ma ni ka fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ a yera k'a fɔ min ye Mali ye a fan bɛ dɛbɛ karamɔgɔ dɔ b'a tungora sɛbɛnnikɛla n'o ye Yusu Kamara ye Yusu y'a yira k'a fɔ maa minnu ye sanubɔlaw ye i ka da la k'a fɔ olu kɔni b'an bolo la sɔnni ka tɛmɛ n'a tɔ ye n'i ye jateminɛ kɛ 20% o bɛ mun de bɔ min ye dugu ye k'a walankata an ka jiboli siraw an ka forobaw karamɔgɔ dɔ b'a tungora k'an ka jamana k'a kɛ batɛmɛsira ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye min ye Mali ye k'a sigi a sentigɛ kɔnɔna la colonel Assimi Goïta y'a yira k'a fɔ min kɔni ye jamana in ye a sanu bɛ jamanadenw nafa sanubɔyɔrɔ bɛ dugu o dugu la karamɔgɔ dɔ b'a tungora min kɔni sariya kura min taara o tuma i b'i kɔfile ka dugudenw na u ka baarako u ka kɛnɛya u ka kalanko a n'u ka sirako e b'i jantu la fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tungora n'i ye jateminɛ kɛ min ye miliyari 2,000 bɔɲɔnko ye i b'a ye k'a fɔ o de bɛ munumunu na sanuko sira kɔnɔ a ko jamana yɛrɛ o tuma nalen bɛ ni miliyari 100 ka taa bila fo 600 la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen jɔn de bɛ nin tila ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye a ko baara kɔni a tun tɛ ka k'a taasira jɛlen kan a ko don n'a nataw la Mali sanu karamɔgɔ dɔ b'a tungora n'a bɔra min kɔni k'an sigi k'a lajɛ dogona t'a la bilen nin ye Mali ta ye nin ye komini ta ye wa nin ye aw yɛrɛ ta ye an b'a tila ten cogo la o de kaɲi sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ n'i ye jateminɛ kɛ min ye kolokɔla ye o cayara Mali kɔnɔ maa dɔw kɔni kɛra banna ye Mali dugukolo la karamɔgɔ daba tungora u kɔni u sigilen bɛ ne ka jamana lajɛ o tuma Mali bɛɛ lajɛlen ko fantan jamana don est-ce que Mali ye fantan jamana ye Yakuba ale y'a yira k'a fɔ min kɔni Mali ye karamɔgɔ daba tungora o tuma don n'a natɔ la colonel Assimi Goïta a bɛna Mali bila minɛn min kɔnɔ o de ye jɛlenya ye min ye ɲɛta ale ni jamanadenw sago sɔrɔli a ko Mali sanu a bɛ biri maliyɛnw ye kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjabate ne bɛ n bolo kari ka don min bɔ nin sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Sikuba fulakɛ ko a ko jamana sariya bolo Bɔjabate nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ɲɔgɔn na ko ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ kabini Ala ye Mali da Bɔjabate k'a dɔn sariatigi dɔ k'a gɛn yanni diɲɛ wuli cɛ sariya ko kuma Bɔjabate a da tɛ don a la bilen magistrat Sherifu Kɔnɛ radié à vie sɛbɛnnikɛla ko Bɔjabate nin kuma belebele a ko conseil de discipline min bɛ conseil supérieur de la magistrature ko fɔ o jamana sariyasunba yangalen bɛ ayiwa katumu minnu kɔnɔ o wulikajɔ ni jateminɛ olu de ye ɲɔgɔn ye kɛ kununko ɲɔgɔn ye in senfɛ bɛn kɛra kan i k'a dɔn kiiritigɛla dɔ bɛ jamana ka kiiritigɛlaba dɔ bɛ a tɔgɔ de ko Cheikh Mohamed Sherifu Kɔnɛ Bɔjabate jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma association malienne des procureurs et poursuivants AMPPP
o ɲɛmaa fana don wajabate i k'a dɔn awɔ min ye politiki baaraw ye i k'a dɔn sɔmingelen don a la k'a b'o fana kɛ nka o de ye jalaki ye min binnen don a ka a tɔw fɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ko ta k'a lajɛ maa min bara k'a kɔkɔrɔma don n'o y'a ka sɔrɔnin dɔnbaa ye o de ye Kasimu Tapo ye wajabate kununko kunnafoni in kɔni bɔra ka bi tandara nin ye ko ye min ɲɔgɔnna ma deli ka mɛn jamana kɔnɔ min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ a na fɔlɔ i k'a dɔn kɔnɛkɛ la magistrat wajabate u y'a jira k'a fɔ maa min n'o de ye Abba Sherifu Kɔnɛ ye wajabate a ka ko cayara olu ma kosɛbɛ sabula min ye Sherifu Kɔnɛ ye bɛɛ ko a ma Mohamed Sherifu Kɔnɛ wajabate a ka wulikajɔ n'a ka kumaw kuma banaminenw ani kuma cɛɲiba tɛ wajabate ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ma ale kɔni bara ka cɛmancɛ fanga ma buruja cogo min a b'a tigɛlu ma wajabate k'a dɔn ayiwa min ye ale bɛ baara min kan ka kɛ sariyatigiw ka fɔ la wajabate k'a dɔn a n'o baara kɛli man kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ politiki baara de ka d'a ye o tuma a bɛ baara mina a bɔr'o la k'a daminɛ kununko fo ka taa diɲɛ wuli sariya baara ani sariya kuma a tɛ se k'o fɔ bilen jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni a dulonna a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten a ko jɛyɛrɛjɛkulu dɔ bɛ min bɛ politikimɔgɔw ko fɔ u ko min ma appel du 20 février wajabate k'a dɔn a b'o fana cɛmancɛ kolo la o tigilemaliw kɔni ni jalaki caman a y'o de bi cɛmancɛ fanga na n'i ye baaraw ta k'u lajɛ wajabate i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye conseil disciplinaire o de ye awa minnu faralen don ɲɔgɔn ka sariya bolo ka tile u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ conseil supérieur de la magistrature wajabate k'a dɔn ko in kɔni a na kɛ a banbannen bɛ olu de fa fɛ ka taa kosɛbɛ min kɔni nin kiiritigɛla in ye a bɔra u ka baara la yanni diɲɛ wuli cɛ a tɛ kiiri baara kɛ tuguni Mali kɔnɔ a ko wajabate nin ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ɲɔgɔn na ko ka kɛ jamana in kɔnɔ wajabate k'a dɔn fali bugɔli ye tiɲɛ ye nka k'i dabira a la k'a kin i n'a sɔrɔ a y'a damata ko kɛ Kasimu Tapo o min ɲɛ surundonba ye o ko nin gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten ko an na fɛn bɛɛ y'an ɲɛna Mali kɔnɔ ka sababu kɛ mun ye a ko n'i ye nin ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ sariya bunako kan sɔsɔliba de b'a la Kasimu Tapo ka fɔ la a ko sabula nin sariatigi ninnu tɛ ka fara ɲɔgɔn kan abada k'u ɲɔgɔn na dɔ bɛ k'o gɛn ka bɔ sariya baara kɔnɔ a k'o ye kelen ye o tɛmɛnen kɔfɛ a ye kɛwale minnu kɛ a n'a ye wulikajɔ minnu kɛ wajabate k'a dɔn a ma jɛkulujugu sigi a ma bɛnbɛn bɛ kɛ jamana kama a ma janfan kɛ jamana na a bara ka baara minnu kɛ o y'a jo ye a n'o kɛli ka kan sabula a ka tigɛlumali fanga bonyana kosɛbɛ jamana sariyabolo min n'a wotara n'o ye constitution ye i k'a dɔn a ye kuma bana minnu fɔ o la o y'a taabolo ye sabula jamanaden do wa sariya bɛɛ lajɛlen b'a yamaruya a k'o kɛ wa olu tɛ nin gɛlɛya in dabila koyi olu i k'a dɔn u bɛna wuli ka jɔ kɛ min ye cour suprême ye section administrative Kasimu Tapo ko a bɛ taa Abuwa Kamale ka kuma da olu tulo kan n'olu ma se ka ko bɔ a la a bɛ wuli ka jɔ boloda i k'a dɔn farafinna sariyaboloba min bɛ yen n'u k'a ma cour africaine des droits de l'homme wajabate a bɛ t'olu ladɔnniya n'olu dɛsɛra ale kɔni t'a dabila fo cour CEDEAO ayiwa sariyasunba min bɛ CEDEAO to a la Kasimu Tapo ko a laban bɛ taa fɔ olu ye nin ko in kɔni a barika bonyana kosɛbɛ nin kɔni ye ko ye ko min n'a fanga bonyana kosɛbɛ Kasimu Tapo kɔni y'a jira min ye sariyatigi yɛrɛ ye n'a fɔra ko sariya ɲɔgɔn olu k'i lagosi fo k'i bolo yɛrɛ bɔ baara la Kasimu ko nin ye wale min kɔni n'a ti bɛn abada wa ale n'a kɛlɛ kɛ fo ka taa sɛbɛkɔrɔ yaara nin kun ye sɛbɛn ye Sekuba ka sɛbɛn do an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni l'informateur sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ min ye la rédaction ye u y'a jira k'a fɔ Mali cɛdenw karamɔgɔ Dabatungara min kɔni ye tasuma ye an y'o suru juguw kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nibakun furancɛ in ye i b'a ye k'a fɔ dagaba lamagalen bɛ tuguni a ko min ye an ka jamana cɛmancɛ bolo ye ni ka taa bila kɔrɔnfɛ bolo la Bamanciw ka bamancɛ wale karamɔgɔ Dabatungara a waralen bɛ a ko nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔla mun fɛ o de ye min kɔni ye bɛri ye MINUSMA ka kan bila ani Mali cɛdenw ka kan ta o de ma se ka bɛn u ma sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali cɛdenw ye n'o ye an ka faama ye olu kɔni bɛ kan in kɔnɔ bi karamɔgɔ Dabatungara k'u yara i b'a ye k'a fɔ min ye jugu ye maa minnu tun bɛ bɛrɛ n'a lamini kɔnɔ e k'u ma kɛnɛ bila de u kɛlen kɔ ka kɛnɛ bila karamɔgɔ Dabatungara o kɔni u jɛnsɛnlen bɛ min ye jamana kɔrɔnfɛ bolo ye ka taa bila dugubaw la o tuma o kɛn bɛ ka sira belebelebaw minɛ ka siraw tigɛ maaw la an bɛ don min na ko bi i b'a ye k'a fɔ sigi kɔni a gɛlɛyalen bɛ min ye Tɔnbukutu ka taa bila Gawukaw la bɛɛ lajɛlen bolo bi
mobili kunminɛna ni ka woronto sɛbɛnnikɛla ko a ko ni Bamanchu n'i y'a lajɛ a bɛ tali kɛ jirajakulu caman kan n'o ye coordination des mouvements de l'Azawadi ye maa minnu tun ye marifa ta Mali tilali kama n'u tilala ka segin kɔ hali b'u ka ɲinifɛn na olu ni maa minnu bɛ jadi kɛlɛw la karamɔgɔ Daba Tunkara nin bɛɛ lajɛlen ye kelen ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ ni kɛlɛ kɔni u faralen bɛ ɲɔgɔn kan ni k'u ka laɲini kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko min kɔni jɔkun furancɛ in ye karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a ye k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw u ye dɔdɔlimali dɔ kɛ n'o ye renseignement ye o renseignement ye kunnafoni jɛlen ta k'a d'u ma tuma min na n'o y'an ka dagabana droninw fɛ Bamanchu ka basi dɔ bɛ yen an de fils ale bɛ Kidali marabolo la min kɔni an ka pankuru wulila dɔrɔn ka taa suru kan min ye tasuma kisɛ ye min kɔni suraka kɛ sa i b'a ye k'a fɔ ka moto fili ka kɛ suraka watiri u dan b'u sentigɛ la ni moto ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara tigɛma don nin na koyi a ko ni Bamanchu sigilen ye dɔwɛrɛ tun t'u bolo u bɛ k'u ka plan de tracer n'an wulila an ka nin kɛ an ka nin kɛ min ye Mali armée an kɔnnu ma min kɔni Bamanchu ye i b'a ye k'a fɔ k'u da basi kɛnɛ na min y'u ka mɔbiliw ye ka ta don o la maa minnu ye sema maaw ye olu bɔra ka kuma joona joona ko baga kɛra olu ma tuguni ko sabu k'olu tɛ Bamanchu ye ko nin y'olu ka cɛdenw ye sɛbɛnnikɛla ko Mali armée mana san sɔrɔ kuma o kuma min ye sema maaw bɛ bɔ k'a lagosi a ko sema maaw ka lagosili karamɔgɔ Daba Tunkara nin tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ ɲini kɛlɛ don sabu n'i y'a jateminɛ min kɔni an de fils ye ka taa bila Kidali n'a lamini na min ye MINUSMA n'u ye k'an bila dɔrɔn an ka cɛdenw bɛ k'an minɛ n'o dun kɛra o y'olu jɔse kɔni o y'o dɔgɔyalen ye o tuma min kɔni Mali ye k'an lagosi diɲɛ maa bɛ se ka dimi an kɔrɔ cogo min na karamɔgɔ Daba Tunkara ka kɔn janko k'an mana bila ka se ka t'olu bolo u y'o dabali n'o fɛɛrɛ labɛntɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali armée a ɲɛmaaba n'o ye chef d'état major ye karamɔgɔ Daba Tunkara ale kɔni bɛ munumunu salo la an bɛ don min na ko bi jamana cɛmancɛ ka taa bila jamana kɔrɔnfɛ bolo la janko an ka cɛdenw k'u jami k'a yir'u la k'a fɔ u ye faso fini don jamana lakanani de kama min b'a to u kana jamana to jugu bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali armée bɛ baara mun na bi ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ o tuma dɔɔni k'o tɛ tɔto foyi la malidenw mana jɛ k'an ŋaniya kɛ kelen ye a dɔ bɛ dɔ la an mago bɛ fɛn mun na don n'an bolo bɛ da o kan o ye tiɲɛ ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ informateur kɔnɔ a ka bi bɔli don jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye jɛ ka pub karamɔgɔ Mbala tɔgɔ bɛ di Boajibaté ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Dawuda Sangare nin y'a ka fasiri ye Boajibaté i k'a dɔn taa ka segin bana ti maa to sɛbɛnnikɛla ko a ko Ala de bi fara Bakari Togola kan tuguni Boajibaté k'a dɔn kɔrɔ bɛ ɲini ka se Bakari ma farikolo yɛrɛ jɔn dɛ Boajibaté k'a dɔn ko dama min wulilen bɛ Bakari nɔfɛ yalima a na Bakari to wa sabula sariyatigiw kelen filɛ ka wele kurabila Bakari Togola ma maa 5 wɛrɛ bɛɛ i k'a dɔn minnu kɔni n'u lamaralen bɛ pôle national économique et financier la hali bi Boajibaté k'a dɔn kunun k'o wariko kuma in don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ brigade de pôle national économique financier dossier min n'u k'a ma faux et complicité atteinte au bien public Boajibaté i k'a dɔn Bakari n'a jɛɲɔgɔnw sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɔni u t'u yɛrɛ sago la kabini kunun ko u k'o de ma garde à vue hali n'u ma taa kasobonba la Boajibaté k'i sigi yanni an k'a ɲɛ sɔrɔ Boajibaté degundi tɛmɛ o kan a ko n'i ye wulikajɔw lajɛ secrétaire général président fédération kitakaw fɛ yen min ye Soloba Madi Keita comptable n'o y'o cakɛda kelen comptable ye Madi Keita ani conseil de surveillance confédération Dirisa Tarawele Mamadou Fomba Aliou Dambɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa de ye Boajibaté ninnu bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan i k'a dɔn so kelen kɔnɔ sɛbɛnnikɛlaw ko ni hakili b'a la kiiri in ma daminɛ bi kiiri kunfɔlɔ kun kɛra n'a taara kunjɛ novembre kalo tile 29 san 2021 a donnama in kama cour d'assises spéciale min kɛra n'o ye sariyasunba ye o yangara kunna ni ka jateminɛ kɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ko walawala ka bɔ ɲɔgɔn na a nana ye k'a fɔ jɔnko ala fɔn fɔn n'o ye jalaki min dalen don Bakari kama i k'a dɔn a kun tɛ sabula min ye misaliw ye ani sɛɛrɛw i k'a dɔn olu ma se ka fara ɲɔgɔn kan ka dafa o tuma Bakari ni bilali ka kan kabini o kɛra Bakari Togola a kun y'a yɛrɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛlaw ko a ko sɛnɛkɛlaw u ka jɛrɛjɛkuluba min ye confédération des sociétés coopératives producteurs min ye kɔɔri sɛnɛnaw ye Boajibaté i k'a dɔn a bɔ tɔrɔmɔɲɔ min n'o bi segin CMDT fɛ ka d'u ma n'o de kan ka tila sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ minɛkun ye nin de ye
bwajabate nga kabini dwa kungele sebenikala koko bini kanyami kokura sabula novembru aba osanjala bwajabate na kunvora ko nomine bana uni kasula dumanga ukabla bwajabate kado ko nana yuguba kokura sabula miliyar konondo sefa wari bwajabate ikado denye nyini ndodo de abina fo halibina kabi wari ngoni atayoro ya akembe ko tobina nugula la hawla wala quwwata illa billah 9 milliards de francs CFA ya ukacha ngwa undela ka wele ni ngwar ko indela ni ngwar ko indedo an da ko ne kuna an wunye an ga kuna fonu de de rajola ni polekonomi ko Michel Tungara ay ngongo no nete ifilla million nani anye sangelenga kuna fonu million nani an yana ka jurobe wula ala kan islamo ke ci kala ta ma wele bojabate semeni kala ko ako minye bakari tugolaye ana jenyon bojabate ikadu ngono mine nimbede sabula kokura minu mbole do koina yalma anu kishi kasula do mawa ningali tomebe nga isigi ya yani nye kasoro bojabate ko ne iti so yala blame ako ma minu ndo foriye no ye soloba ma de keitai ale de kunye président fédération régionale producteur de coton kita en 2013 kanabla 2019 uka terezure no war bondige bojabate chakeda kele mi ninyo to no coopérative de producteurs du coton du Mali mbie dumbia bojabate katase président fédération régionale producteur de coton fana ka fe o HVN no ye Seydou Koulibaly ani uka comptable fédération régionale des producteurs de coton de Kita Madi Keita ma mimbe faro kasa bojabate karo nunu mbele jelebe ko barala o ye sigaso ka fe 100 kabla 2019 Idrissa Traoré jigiba nuka mako anfa Koulibaly tase Koulibaly alu Dambele Mamadou Fomba Jala Musa Dambele Ibrahima Koulibaly wajabate ni mbele jile de kodo sebene kala ko ikado gela ko nbu nofe sawlu baraka ubaraku bele inna fo japma wara wajabate waru ko inzeka sekali anani ngali de ko ni besina nyini ngali de keledu ningo mita kunja yororo ala mani islamo kishira yalma nunu ngwani awa unakasulata kakanwa yalma bita kaso bala tuguni wa ningali to mi ko nimbe akoni ya takalaje procureur ka chide mimbe awajagar jabbaga yoko ikado wulika joni jetemina awa kuma chama ngoni mafo wajabate kado somingele do ka fo seben guraw ani jalaki kuraw de nyenyin dodo wa ikado tega dalembe kodoka uni semde te ni bara minunge ubaraka bele gile chenze anyepse ka do tugo mina ni nguye sebenye anyemi za lo ka bo l'indépendant kono akabi bolla l'informateur kuna fonitigi sabanigala karamoka tuka ko jakari jasanugo jaki ko sanugo ko karamoka dabatungora ako minyi mali simandla roye minyi ministre kurano ye Musa Alassane Diallo ye atara nyeda baraka tukoka ayufa sabanigala ko karamoka dabatungora minyi baraka tukoye ay bay ka fo jigi waro doni be doni wa jigi waro yere Mali be sanchela bi na fara ko ciment de la usine saba uluka production 2800 tonnes par an. Mais c'est-à-dire que ni ciment de la nous on va de. Obsika la kalo. Na fara halibi Mali ka ciment de bois Sénégal ni Dakaro. Ani Burkina. Dungo ka aye usine tiguyi. Obsika la kalo. Ces usines là. Usine belebele saba na fara ko alibi jigi waro dando. Usine takoy. Vraiment c'est pas la peine. Sabanigala karamoro ale noye jagar jasa nogoy ako Musa Alassane Diallo karamoro dabatungora ale ko ni ministre kura minga baranya shinbe isunigoni jakoma aya yira ka fo jona Mali abe sojo mununa jamana do mago be simana bara tegeni simani negate o kuma siman dlanro abeta nyeda yinka gela mun be ani Mali don ka kinna fe munu ye baro be sega sigi senga jona sabanigala ko ako awilla kata siman dlanro mununa no jamon sima e matero Mali katabla ciment d'Afrique ko dabatungore baye ka fo minye ni ciment de la usine sabai atara nyeda uka ako akara jigi warwe sabu ye barami taka sigare aya yira ka fo Mali be kundama muna bi dongo do sojaw de be amogo be ciment chaman de la ako ni ciment de la usine saba ni ya laje sankono obe ciment min dlanga di Mali doma o de toni bafla ani keme shekiye mor utefuyla Sabanigala ko karamot dabatungora niye jatemena ke Musa Alassane Diallo no ministre ale ko aw izini sabaka ciment lani sankono toni bafla ni keme shegi ako Malido mago be mina sankono ko toni million naniye la hawla wala mais nunu mi chatri bod la ha aberata ciment bi glani fami faramugu anwanyuma bi Mali de konaya calcaire
a ɲuman de bi a faramugu yɛrɛ a quel premier choix qu'on avait Mali kɔnɔ yan mais c'est quelle sorte d'usine a bɛ nale o k'u sigi k'a kɛ munumunu a bɛ nale sɛnɛkɛla ko a ko n'i ye ko jateminɛ min kɔni ye an ka siman dafa tɔ ye o bɛ bɔ an dafɛ jamanaw la ni kana an ka sojɔlaw jigi sɛmɛ n'o tɛ n'an y'an sigi k'an bolo d'an sen kan min ye nin siman dilanzini 3 ye karamɔgɔ Dabatuma wɛrɛ ka da la k'a fɔ malidenw an tɛna so kelen jɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni maa 990 ye i ka da la k'a fɔ olu de bɛ ka baara kɛ nin siman dilanyɔrɔw la a ko nafolo min bɛ munumunu san kɔnɔ a bɛ t'i jɔ miliyari 250 la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min y'u ka cahier de charge ye baara sigira kan min kan o kuma ko baara kan ninnu ko sariyaw sɔsɔlen bɛ a ko siman dilan usine bɛ dugukolo kan karamɔgɔ Dabatuma min ye jiko gɛlɛya man ka kɛ yen sirako gɛlɛya man ka kɛ yen kɛnɛyako gɛlɛya man ka kɛ yen nka n'i taara fɛn fɛn lajɛ nin si u m'u kɔfila nin si la cahier de charge bɛ dilan ka d'u ma ni baara daminɛna ka ban a t'i mago la Mali Mali salen do koyi saya dama Musa Alassane Diallo karamɔgɔ Dabatuma Ala k'a bɔ n'o tɛ degun b'a bolo dɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min kɔni kangare a y'o de daw ye k'a de charge minnu tɛmɛnɛw ni faso ni ɲɔgɔn cɛ u k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen o kɔnɔ kumaw bɛ se ka bato cogo min na o kuma sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min kɔni ye Musa Alassane Diallo ye a ye layidu taw ye o kuma min kɔni waati ni waati a bɛna baara kɛcogo lajɛ n'a dun ma k'a kɛcogo la jamana yɛrɛ kan ka fɛn mun kɛ ko jamana bɛ wuli k'a jɔ dɛ sabu an tɛna sigi k'an ka jamana tiɲɛtɔla lajɛ min ye sɛbɛnnikɛla ye karamɔgɔ Dabatuma ma min sɛbɛn o de ye Siman Sahel ye n'u m'u teliya dɔrɔn o bɛ nale Siman Sahel n'o ye dankɔrɔba in ye a fɔ dɔ bɛna fara an ka tiɲɛni kan mun Siman Sahel o ye min ye dankɔrɔba in n'o ye Sako Holding ka Siman Sahel ye 2025 usine ka production bɛ daminɛ i tulo kɛrɛbɔsigi n'a daminɛna san fɔlɔ tɔni 2,000,000 ani 800,000 a b'o de produit san filanan tɔni 4,000,000 a b'o de produit san sabanan an bɛ taa 6 millions de tonnes par an qui dit mieux El Hadji Mohamed Sako cɛ dumanba n'u m'u teliya Siman Sahel bɛ nale dɛ a bɛna nin bɛɛ la tunu sisan sabu a bɛna siman de dilan k'a bɔ Mali dogodogo ni kɔnɔna bɛɛ la pɔn an bolobatɔ bɛ bɔrɔ de ta k'an ka so jɔ Jabate e baara in daminɛ a ma mɛn ne dun b'a la nin y'a san 32 ye mankutu mana kɛ ka baara kɔn Ala ma ni silamɛw kisi wa i tɛ min dɔn ne karamɔgɔ min ye Dagabana usine kɛnɛ in ye i b'a ye k'a fɔ baara mun bɛ sen na sisan n'i taar'i jɔ k'a la i bɛ masaya sigi Ala ma bɛɛ ma n'a lamini bɛɛ ye courant sɔrɔ bi bɛɛ ye ji sɔrɔ bi maa si ma deli k'o kɛ maa ye nin ye usine sigibali ye courant ni ji dira maaw ma tɔw dun ta o sigira a bɛ san 10 san 20 bɔ k'u ma ji di maa ma u ma courant di maa ma foro bi bali wolokili 9 n'o foro binna an bɛ bɔrɔ ta wolokili kama ayiwa baasɛ kunnafoni fila Ala ma kɛra an ye min bɔ informateur kɔnɔ a ka bi bɔli don Jibi min ye tiɲɛ ye Tezara premier mɔnɛ cɔn k'o min fɔlɔ cɔw Jɛka pib k'a ka feerefɛnw la karamɔgɔ Dabatuma n b'a la cogo bɛ di Jabate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Jabate wari ti mankan fɛ wari ko baarakɛla BDM SA ni Ablaye Dafe BDM turu Jabate a bolo ka caya bi i k'a dɔn o ye n diya ye Jabate k'a dɔn Mali ka banque ka Mali nafa ka jamana wɛrɛ nafa Jabate o de kɛra sababu ye k'a dɔn BDM SA a ka dili bɔ yɔrɔ caman Banque de l'Union u ko BDI Côte d'Ivoire BDM ka bolo nɔ don Jabate k'a dɔn Abidjan dugu kɔnɔ min ye BDM y'a cokolen don i ko Saliba Kalo Jabate o bolofara min bɛ kɔrɔkaw fɔ k'a ma ko BDI CI Jabate k'a dɔn agence 15 o de dayɛlɛlen bɛ Abidjan dugukolo sanfɛ sɛbɛnnikɛlaw ko min kɔni ye wasa ye ani ɲɛta a b'o de ko fɔ ani yiriwa a ko min ye Abidjan district ye min ye agence 15nan BDI SA a fɔ ko BDM ka bolofara Jabate a kun de ye min ye Korowarikaw ye k'u sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ sɛnɛkɛla fara cakɛla wɛrɛ kan Jabate k'a dɔn wari bilali ani wari tali BDM SA a ka bolofara min bɛ Abidjan jamana na dɔ bɛ fara ɲɛta ka don o don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u ka sigida min bɛ n'u k'a ma ko Bergerville maa 45 de tun bɛ yen san 1998 nka an bɛ donni minɛ ko bi san 2023 maa 200,000 Jabate k'a dɔn jatew y'a jira k'a fɔ o de bɛ Bergerville o tuma banque taa kun bɛɛ u mago b'a la
a ko min ye ayiwa Korowari jamana ye banki min bɛ a bɛ se 30 ma waati nka Korowarikaw gilen don BDM ka bi donc nafa ni sɔrɔ min b'a la ni banki yɛrɛ ka yɛlɛma ani a kelen bɛ ka dabali min tigɛ wajabate k'a dɔn o de kɛra sababu ye mɔgɔw ka girin a kan min ye u ka bolofara u ka ayiwa dayɛlɛli don wajabate ayiwa Benjerville commune a maaba bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min na sabula fɛn min na ne du fɛ wajabate o ka k'u bolo ye i k'a dɔn o y'u bolo nafaba de ye chef d'agence min bɛ a tɔgɔ de ko Kajo Yaniki a y'a jira k'a fɔ BDM SA ka bɔ Mali kɔnɔ ka na Korowari ka dili don ka dili wɛrɛ bɔ min ni bolofara min ye a talen don ka ɲɛsin cakɛla bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ sɛnɛnnaw sojɔlaw jago minnu bɛ baara wɛrɛ la n'o ye wari ɲini ye wajabate i k'a dɔn commune Benjerville i k'a dɔn u bɛna nafaba de sɔrɔ banki taabolo la BDM yɛrɛ farafinna babolo in na ni ko banki minnu ɲɛta sabali tilen don i k'a dɔn ale ye BDM b'o cɛmancɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ miliyari 11 n'a kunkanfɛ wajabate o don halala warijɛ u yɛrɛ bɛ baara kɛ min na fɛn caman faralen don o kan i k'a dɔn u ka BD mobile web banking SMS banking wajabate BDM kɔni n'i y'a mɛn banking gana farafinna babolo in ka i k'a dɔn BDM don jango a ka bolofara minnu bɛ a bɛ ja u ko min ma ko BDSA nin ye denmisɛnnin junuw bolo nɔ ye sabula Njayi n'a ka cɛ don ale min ye BDM directeur bi wajabate k'a dɔn don o don dɔ de bɛ fara ɲɛtaa kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la l'enquête sɛgɛsɛgɛlikɛla a tɔgɔ ye Fatou Sila Fatou a ko min ye Mali sogofa yɔrɔ ye karamɔgɔ daba tun kɔra min kɔni sanuya baara ye kulu batolen tɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko dugu ma jɛ ka ban an bɛ giri jɔ fiyɛ kɔnɔna la min ka taa an ka dumunifɛnw san ka tobi ka di dudenw ma sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ sogo kɔni fo n'a kɛra fantan ye a ka di bɛɛ lajɛlen i ka sogo k'i ka na la sɛbɛnnikɛla ko a ko sogow bɛ fa yɔrɔ min na Bamakɔ kɔnɔna la karamɔgɔ daba tun kɔra min ye sanuya ko kuma t'a la dɛ a ko n'i ye sogo faro n'o ye abattoir ye i ka dala k'a fɔ a kan ka dilan ni makama ni karama minnu ye a ko bɛɛ lajɛlen ta yan bɛ jamana in kɔnɔ a ko misi bɛ da ka kantigɛ nɔgɔ cɛla ka boso nɔgɔ cɛla ka sogo tigɛ ni ka taa n'a ye juwafiya la o nɔgɔ cɛla ka tila k'a bila wotoronin kɔnɔ walima moto sanfɛ o nɔgɔ kelen cɛla an bɛ taa san ka taa k'an ka daga kɔnɔ o nɔgɔ cɛla k'an bɛɛ bana Allah bana banbali min filɛ kɔnɔdimiw ni kɔnɔboliw ni ti dɔn a bɛɛ sababu filɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye baara taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ taabolo man ɲi a ko kɔnɔbara tɛ ko karamɔgɔ daba tun kɔra fɛn o fɛn kan ka don kɔnɔbara la kan ka tɛmɛnɛ a ko min ye an ka sogaraw ye baara kɛcogo man ɲi a ko ni min kɛcogo man ɲi o fɔcogo ti ɲa a ko n'i y'a lajɛ mun na sogofayɔrɔ kɛcogo man ɲi karamɔgɔ daba tun kɔra jamana ɲɛmaaw sigilen bɛ ni k'a lajɛ a baara ta min minisiri kura n'o ye Musa Alassane Diallo ye ale de kan ka wuli ni min ye ntura ye k'a ta biɲɛ ma a ko min ye sogofayɔrɔ ye karamɔgɔ daba tun kɔra n'o kɛra yɔrɔ nɔgɔlen ye min ye an ka sogo ye o bɛ jɛya cogo di a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye furakɛli minnu bɛ yen karamɔgɔ daba tun kɔra an bɛ giri kɛnɛya kan a ko kɛnɛya jujɔn fɔlɔfɔlɔ o de ye sanuya ye a ko ni maa min sanuyara i kɛnɛyara nka ni maa min tora nɔgɔ kɔn e fana na to bana kɔnɔna la a ko malidenw ka bana banbali waati ni waati a bɛɛ lajɛlen jubaju filɛ nin ye yɔrɔ si tɛ yɔrɔ mun bɛ sɔn min ye yɔrɔw ye olu tɛ sɔn sogofayɔrɔw tɛ sɔn an ka dumuni feere yɔrɔw tɛ sɔn a ko yɔrɔ jumɛn de bɛ hali an ka fiɲɛ n'o ye espace vert ye a ko nin si tɛ sɔn jamana in kɔnɔna la a ko an b'an komi an b'an jami sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye sogoko kuma ye ni bi ta in b'o kan a y'a yira k'a fɔ n'o ye Fatou Sila ye a baara ta jamana ɲɛmaaw k'u ka wulikajɔ kɛ joona a ko n'i ye sogo fatɔla lajɛ i b'i kale ka a da k'a yira k'a fɔ k'i t'a bila da kɔnɔ a ko n'i ye sogo ye moto sanfɛ senw bɛ da kan poussière bɛ k'a la o bɛ taa cogo la ka t'o bila min ye sogo feere yɔrɔ ye n'i taara dimɔgɔ fana fini sɔrɔ a kɔnɔna la i b'a fɔ cogo di ko nin de bɛ k'an ka daga kɔnɔ wa i b'i kale k'i tɛ sogo bili da a baara ta nin ye sogo de kɛcogo ye Mali kɔnɔ dɛ maa si ka jate t'a kan min ye jamana ɲɛmaaw ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ waati dɔ kuma sera karamɔgɔ daba tun kɔra an kana fɛn bɛɛ lajɛlen mun an kɛra la ka tɛmɛ k'a yira k'a fɔ ko kun tɛ nin na min ye malidenw ka bana banbaliw ye a ko yanni maa min bɛ jigin binyɔrɔ la i ka jigin taniyɔrɔ la an ka dumunifɛn minnu bɛ dun an fɛ nɔgɔlen kɔnɔna la dɛ ko an ka bana jubaju filɛ nin ye n'an sanuyara an ka dumuni feere yɔrɔw la ko dɔ bɛ bɔ an ka bana la
tiɲɛ dɔ bɛ bɔ kɛnɛyaso taga la kunnafoni fila nin ye hali an ye min bɔ l'enquête kɔnɔ Fatu Sila ale ka sɛbɛnni don bon Jabate waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila gwangala sabula Burapele n'a jɛɲa olu la nin bɛɛ bon Jabate k'a dɔn cabinet ye docteur Kamara a n'a ka cɛdenw i k'a dɔn Tarawele bɛ yen ka taa fara tɔw kan an ka foli ani